Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Foroba jakulu dɔ kɛra kunu liptako guruma jamanaw fɛ walasa ka hadamadenya gɛlɛyaw k'olu ɲɛnabɔ sɔɔni an ben'o tɔ ɲɛfɔw ye. Restaurant à ciel ouvert walima bɛdakan dumuni feere o carilen don an ka dugu kɔnɔ kosɛbɛ. Fɛn min y'a ja bamakokaw ye an ben'o fɛnɛ ɲɛfɔw ye bi don kibaru la. Nunu ne bi kunnafoni ɲɛbilaw ye ka kɛɲɛ ni jumadon ye o ti kalo tile 8 san 2025 aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la Sahel jamanaw ka tɔnba mun be n'an b'a wele ko Alliance des États du Sahel olu b'a ɲini ka fara ɲɔgɔn kan walasa adamadenya gɛlɛya minnu be Sahel kɔnɔna na k'olu ɲɛnabɔ. O kama ministre minnu ɲɛsinnen don a baara ma ka fara Tchad taw kan Mauritanie ani Togo olu ye fara ɲɔgɔn kan kɛ kunu walasa ka ko sigi sen kan. Aïssata Ba ale b'o kunnafoni tɔ lase an ma. Basigibaliya, lakanabaliya ale ni adamadenya gɛlɛyaw olu be jamana minnu kɔnɔ o jamanaw kan ka u fanga fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɛ u ka kɛlɛkɛbere ye. AES jamanaw ye o de faamu. U ka minisiri mun bɛ adamadenya walew ko kunna olu jɛra ka fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka fɛɛrɛ jɔnjɔn sɔrɔ gɛlɛya ninnu na. U ye lajɛrɛ in wele ko Forum humanitaire des ministres chargés de l'action humanitaire. Nin tako fɔlɔ in a bilala okumu min kɔnɔna la o de ye fɛɛrɛ minnu kan ka ta adamadenya gɛlɛyaw kama ale ni a musaka ko. Le Mali est honoré. Nin ye bonyaba ye ka ɲɛsin Mali jamana ma min bɛ tali kɛ hakilijagabɔ la fɛɛrɛw bɛ se ka kɛ baɲumankɛ waleyaw la Sahel jamanaw kɔnɔna la. I n'a fɔ charte de liptako guruma b'a laɲini cogo min na Sahel jamanaw k'u fanga di ɲɔgɔn ma bɛn sabatili sira kan lakana ani fɛnɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o sira kan nin baara ninnu bɛ don o hukumu kɔnɔna la. A ka kan fɛnɛ an ka hakilijagabɔ kɛ cogo min na o waleya ninnu kan ka bɔ politiki kumaw la ni ka a lawaleya kɛnɛ kan cogo min na a nafa bɛ se ka se Sahel jamanadenw ma. Et d'exploiter nos potentialités. Lajɛrɛ in ye fɛɛrɛ ye yaasa bɛɛ lajɛlen sen ka don jaabi jɔnjɔn sɔrɔli la Sahel jamanaw lafiyali kama. O sira fɛ Nations Unies ka maa min kun bɛ kɛnɛ kan ale y'a jira k'a fɔ ko Nations Unies bɛ lajɛrɛ in kɔkɔrɔma don kosɛbɛ. Je tiens à féliciter les autorités maliennes. N bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma ka da u ka nin waleya in kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka wele bila jamana wɛrɛw ma minnu tɛ AES jamanaw ye cogo min na u bɛ se k'u hakili jagabɔ baɲumankɛ waleyaw kan min nafa bɛ se ka se jamana kɔnɔdenw ma ani fɛnɛ k'a yira k'a fɔ nin waleya in a kan ka kɛ baɲumankɛ tɔnw bɛɛ lajɛlen ka kunkilenna ye cogo min na u bɛ se k'u fanga di ɲɔgɔn ma ka baɲumankɛ walew ni k'olu kɛ kelen ye cogo min na jamana kɔnɔdenw olu ka laɲiniw o bɛ sabati. Sahel jamanaw olu ka nin hakilina in ta o ye ko ye maa bɛ se k'i jigi sigi k'a fɔ don n'a nataw la baɲumankɛ wale o bɛna ji di nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na. Je suis convaincu. Dalen do a la k'a fɔ ko jaabi minnu bɛna bɔ forum min na olu bɛna an ka jɛɲɔgɔnya sinsin ka kɛɲɛ ni adamadenya gɛlɛyaw banni ye. Aux besoins humanitaires de nos populations. Lajɛrɛ in senfɛ fana sugu fiyɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigira dɛmɛbaw kama u ka se ka u ka baarakɛtaw yira minnu yɛrɛ b'a jira k'a fɔ ko adamadenya gɛlɛyaw kama ko fɛɛrɛw bɛ ka ta ka ban.
halisa an bɛ to sahel jamanaw kan nin ɲɔgɔn in kɔnɔ walasa ka maa damadɔ hakilina ta lajɛ tɛmɛnen kɔfɛ. Ne nana nin kɛnɛ ka bi nisɔndiyara parce que nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye AES jamanaw kɔnɔ ayiwa ɲɔgɔn jɛ ka kɛ min bɛ kɛ humanitaire kan fɛn ɲuman don parce que a bɛna to sahel jamanaw bɛna u hakilinaw kɛ kelen u bɛ se ka crise humanitaire u b'a kɛlɛ cogo min na n'a bɛɛ kɛra kelen an ka jamanaw kɔnɔ ayiwa a wari ɲini cogo a baara kɛ cogo a bɛ baara nɔgɔya bɛɛ bolo donc o kama ne nisɔndiyara parce que an y'a lawuli min kama a kana dan Mali ni Burkina Niger ma jamana wɛrɛw nana n'o ye Togo ye n'o ye Mauritanie n'o ye Tchad ye o bɛɛ jamanaw ye ayiwa ni gɛlɛya bɛ yen donc an bɛɛ nana ka hakilina kɛ kelen ayiwa a bɛ fisaya an ma kosɛbɛ. Et les impressions, c'est qu'aujourd'hui, le lancement... Ne ka hakilinaw ye min ye o de ye baara bolo mun dayɛlɛla bi o baara ninnu bɛna to senna tile 3 bɔɲɔngo kɔnɔna na ma hakili juru carilenw mun ka baara ɲɛsinen don kɛnɛya kow ma ka taa se partenaire technique et financiers olu bɛna hakili jagabɔw kɛ hakili jagabɔ mun bɛna boli gɛlɛyaba mun bɛ AES jamanaw kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ ale ni kɛnɛya sira kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ hakilinaw fanba bɛna boli fɛn min kan o de ye musakaw bɛ sɔrɔ cogo di ni musakaw sɔrɔla olu bɛna labaara cogo di an ka espace kɔnɔna na o kɔfɛ anw nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka sababu kɛ Mauritanie ka fara Tchad ka ale ni Togo jamana olu yira anw kɛrɛfɛ ni hakili jagabɔ ninnu hukumu kɔnɔna na yaasa Liptako Gourma ale min ye sigiyɔrɔ ye mun ɲɛsinnen don cɛncɛnma jamanaw kɔni ma ale bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na. Dans l'espace de Liptako Gourma. Ni hakilina ɲumanba de ye parce que jamana kelen tɛ se ka nin baara ninnu kɛ parce que n'i y'a jateminɛ Maliyɛn caman bɛ Burkina u bɛ Mauritanie u bɛ kɛrɛfɛ jamanaw la donc n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o de la an bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la sinon ni jamana kelen y'a ka baara kɛ ni jamana tɔw ma fara a kan baara bɛ kɛ tɔ ka jɛ. An bɛ taa ni kunnafoniw ɲɛfɛ Bamako y'an bɛɛ kɛlen don dumuni feere yɔrɔ ye maa caman fɛ u yɛrɛ ka kuma la sannikɛlaw ko k'a ka d'u ye dɔw yɛrɛ fɛnɛ ko an bɛ taa ni kunnafoni ɲɛfɛ Bamako y'an nɔ bɛɛ kɛlen don dumuni feere yɔrɔ ye maa caman fɛ sannikɛlaw caman bɛ taa ninnu yɔrɔ la wa u yɛrɛ ka kuma don k'a ka d'u ye dɔw yɛrɛ fɛnɛ ko sɔngɔ damatɛmɛja don kun wɛrɛw minnu b'a to sannikɛlaw bɛ taa nin yɔrɔ sugu na ka taa dumuni san Isa Sise b'o ɲɛfɔ an ye. Mali kɔnɔ dumuni bɛ dilan cogo min na sokɔnɔlaw la u bɛ dilan kɛnɛmalaw la o cogo kelen in na wa a feerekɛla caman ye musolakaw ye. Plan bɛ daminɛ 100 ani sogo an bɛ se ka na caman kɛ dɔgɔkun kɔnɔ parce que la dɔgɔkun kɔnɔ sisan bi yɛrɛ komi bi ye samedi bi marché ba ten parce que la mɔgɔw yɛrɛ ɲɛ bɛ yɔrɔ kɛ cogo la kɔni. Caman ka feere yɛrɛ kun y'o ye i bɛ dɔ feere i bɛ dɔ di denbaya ma feere caman dumunifɛn feere caman nafa y'o ye ne yɛrɛ kɔni bolo ne ta kɔni y'o de c'est ne b'a tobi n ka denbaya bɛ dɔ dun n bɛ dɔ feere n bɛ n ka musakaninw sɔrɔ a la ne ta kun y'o de. Baarakɛlaw fo ka taa se lɔgɔlidenw ma nin bɛɛ bɛ balo a yɔrɔ kofɔlen ninnu na. An minnu bɔ ka taa wari ɲini na n'an ye bololabaarakɛlaw ye an tɛ se ka segin so fo an ka dumuni kɛ dugu kɔnɔna na n ta ma nɔgɔn n'i ye min wari bɔ i b'o d'i ma quoi. Bon n bɛ dumuni san kɛnɛma ka dun ni nana baarayɔrɔ de la pour moi c'est par plaisir quoi bon sinon n bɛ dumuni kɛ so n bɛ bɔ pour moi sokɔnɔ dumuni de ka ɲi fɛn bɛɛ ka ɲi so kɔnɔ de pas dɔrɔn kɛnɛma dumuni an b'a san waati dɔw la an seko fɛnɛ tɛ k'a la quoi. Nka nin suma feere yɔrɔ ninnu gɛlɛya tan tɛ jɛya b'o la fo ka taa se nafɛnw sɔngɔ gɛlɛyali ma. Nin wagati na yɛrɛ dɔɔni bɔra malo la fɔlɔ n'o tɛ fɔlɔ la malo kun ka gɛlɛn bɛɛ b'a kalama mais sisan kɔni n'aw de ka gɛlɛn sisan fɛn caman bɛ sisan namisɛnninw yɔrɔ bɛɛ ka gɛlɛn sisan tulu b'o la tigaw b'o la fɛn caman quoi. Client dɔw ka ko ka nɔgɔn dɔw ka ko ka gɛlɛn nafɛnw mana gɛlɛya waati min na n'a ye dɔ bɔ dumuni hakɛ la o bɛ mankan ci an y'o bɛɛ degun bɛɛ kun ni min ka sani kɔni a ka ɲi dɛ nka n'a ma sani a ma ɲi dɛ banaw bɛ sɔrɔ. Sannikɛla dɔw ka fɔ la olu tɛ dumuni san kɛnɛma u kunfɛ ten. Ni so dumuni kɔni fɛnɛ tɛ kelen so dumuni na dɔn ingrédients minnu kan ka k'a la kɛnɛma taw wa n bɛ yɔrɔ jateminɛ kɛ yɔrɔ min ye dumuni feerela min saniyalen don n'a ka dumuni bɛ cogo n'i ye gu dɔ sɔrɔ an bɛ se k'o kɛ na yɔrɔ kuma bɛɛ mais ni yɔrɔ ye dumuni qualité dɔ dun sisan n'an y'a ye an ma se ka a ye dumuni bana n bila ka essayer ka retirer ka bɔ a la n tɛ se yen bilen quoi. Tubabu suma feere yɔrɔ gɛlɛya kosɔn ni siradala dumuni ninnu bɛ mɔgɔ caman sutura bari a sɔngɔ ka nɔgɔ o da ka di feerekɛlaw la wa a da ka di sannikɛlaw fɛnɛ la.
an ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ an bɛ fɛn dɔw jateminɛ an ka sigidaw la n'o ye bolimafɛn sen fila dilannaw ye n'an k'u ma tuguni ko pinɛkɔlilaw ninnu mɔgɔ ninnu nafa ka bon sigidaw la kosɛbɛ nka u n'u ka baara taabolo don Mamadu Jalo bɛna min ɲɛfɔ an ɲɛna. pinɛkole ale ye baara ye min laɲini ne ka se ka pinɛ ni k'a lasago ka ɲa walasa wo minnu bɛ bɔ a la ani fɛnɛ ka se ka fɛɛrɛ kɛ a bɛ se ka pinɛko mago ɲa cogoya min na. O baaraw kɛlen don maa dɔw fɛ minnu kɔni cɛsirilen don walasa u ka se ka nin laɲini ninnu sabati hali n'o y'a sɔrɔ nin baara kofɔlen a tɛ kalan jɔnjɔn kofɔ nka a fanba o bɛ kɛ ni fangala baaraw ye ani fɛnɛ baara ɲɛdɔn ɲuman ye. An wolola ka sɔrɔ an ka cɛkɔrɔbaw tɛ baara wɛrɛ foyi kɛ ni pinɛkɔli tɛ. I m'a fɔ ma comme école ma avancé la raison pour laquelle an cɛ an fɛnɛ y'a essayé ka na pinɛkɔli fɛnɛ kalan quoi. N ye min k'a la fɛn fɛn ye 15 ans ninnu ye à peu près a b'olu bɔ dɛ. Pinɛ dɔw bɛ yan c'est vrai a bɔli ka gɛlɛn dɛ physiquement n t'a dɔn baara yɛrɛ b'a la quoi mais techniquement de don technique de bɛ a la quoi i m'a fɔ ma parce que ni dɔw yɛrɛ nana olu bɛ pinɛ i b'a fɔ i yɛrɛ ɲɛ bɛ na cogoya min na ni 7 pinɛ de i ma bon ni dɔw nana u b'a ɲininka o tuma machine de b'a bolo ka nin bɔ wa machine bɛ yen mais a baarala baara fanga ka bon ni a machine ye quoi mɔgɔw bɛ yen olu yɛrɛ ka spécialité nin dɔrɔn de ye o mɔgɔw b'an bolo yan i m'a fɔ ma i b'a fɔ an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ bɛ cogoya min na pinɛmisɛnnin minnu filɛ nin ye an de bɛ ninnu kɛ yan o y'an yɛrɛ ka devoir de ye quoi sinon an ka cɛkɔrɔba tɛ dɔwɛrɛ foyi dɔn ni pinɛba tɛ. Maa minnu bɛ nin baara kofɔlen kɛ u b'a yira k'a fɔ gɛlɛya dɔw bɛ yen nɔ i n'a fɔ kasaraw u ye weleweleda kɛ cogo min na dɛmɛ bɛ se ka k'u ye. Pinɛkɔlila caman bɛ yen n'a kɛra y'a kɛ baara kɛ mɛ baarakɛminɛn de t'a caman bolo quoi hali e yɛrɛ ye nin lajɛ baarakɛminɛn t'a bolo bon donc wala sɛgɛ b'an kan dɔɔni hali ne jɔni yan sisan a bɛ heure 2 bɔ baara ma sin ka kɛ fɔ sisan. Dati de bɛ pinɛ ninnu bɛɛ la ya dati b'a la cogoya min na i yɛrɛ ni nin bɔnna sisan n'a ye nin labɛn sisan n'a bɔnna kulo hakɛya dɔ bɛ yen fiɲɛ kan ka dan o yɔrɔ de la i ma bon ni fiɲɛ n'a tɛmɛna o kan dɔrɔn a bɛ se ka na ni kasara ye i m'a fɔ ma sinon nin filɛ nin an bɛ accident sɔrɔ baara caman bɛ yen accident bɛ sɔrɔ a kɔnɔ an yɛrɛ ta b'o la quoi i m'a fɔ ma pinɛba delila ka ci ni mɔgɔ ye an yɛrɛ cɛla yan. Nin baara in a bɛ se ka kɛ sababu ye fɛn min ye ka se ka sifinnaka caman ni k'olu ladɔnniya pinɛkɔle ale fɛɛrɛw la min na don n'a nataw la an ka jamana a baarako o bɛ sabati. Kunnafoni kuncɛla kɛrɛnkɛrɛnnenya na jamana ko kan ko kibaru hukumu kɔnɔna na Lasana Kone ale mun sɔrɔ o filɛ nin ko yira u la. Ghana masakɛ Mahamad John Dramani ale ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maa 2 ma ni o ye u ka finitigiw ka ministiri ka fara environnement ministiri ka kɛɲɛ ni pankuru bin min kɛra ni olu ni tora o ko la. Pankuru in ale ka bili mun kɛra a jirala k'a fɔ ko boîte noire ni o ye a ka kunnafoniyaw bɛɛ lajɛlen bɛ boîte min kɔnɔna na ko tɛgɛ kɔni dara o kan o kama ko sɛgɛsɛgɛliw bɛna kɛ k'a ɲini k'a dɔn nin pankuru in min kɛra a binni sababu ye. Madagascar jamana ka kɛɲɛ ni SADC ale ka lajɛ 45 sigili ye sen ka Madagascar marabajɛkulu olu ye ŋaniya ta ka se ka tɛgɛdiɲɔgɔnma kɛ u ni société dɔ ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ fɔ ma ko Groupe Panafricain Action Énergie de la Société Geneva ale ye cakɛda ye mun ka baara ɲɛsinen don kuranko gɛlɛyaw kɛlɛli ma o kama tɛgɛnɔbila in kɔni kɛra ka se ka kuran kɔni di Madagascar ale ma kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni nin lajɛba in ye ni o ye 45e sommet lajɛ in ale bolo dalen don ka kɛɲɛ ni utikalo tile 17 san 2025 Antananarivo a bɛna kɛ sababu ye k'u ka fagabonda caman kɔni fara ɲɔgɔn kan ani ka hakili jagabaw caman sigi sen kan. Côte d'Ivoire jamana kan ka tali kɛ u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ko 65nan wulikajɔw la Alassane Ouattara ale kɛrɛfɛ ka fara Gabon masakɛ ka Brice Clotaire Oligui Nguema ale ni ka fara maa caman ka olu tun bɛ kɛnɛ kan. Côte d'Ivoire a ye Bouaké o de sugandi ka kɛ nin ɲɛnajɛ ninnu kɛyɔrɔw ye o senfɛ min k'a dɔn k'a fɔ soldasi maa 400 ani 900 bɔɲɔngo soldasiw bɛ o la ka fara gendarmew ka polisiw ale ni sapeur pompier olu ye défilé kɛ yɛrɛma hɔrɔnya ta ko 65nan in ale sigira sen ka waati kɔnɔna na waati min jamanaw bɛ wulikajɔ la ka ɲɛsin lakanabaliya kɛlɛ kow ma. Chad jamana masakɛ Mahamad Idriss Déby Itno ale ye tile 2 taama kɛ ɲamikaw fɛ yen taama in daminɛna arabadon utikalo tile 6 san 2025 a ye bisimila minɛ Niger waati min Niger furanjira fanga ɲɛma General Abdurrahman Chani ale de ye a bisimila ni taama in ko ale bɛ bila minɛ min kɔnɔ o de ye ni waati na géopolitique ni o ye
karangadaw ani baaraw bolodatogo jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka olu kurakuraya. G5 Sahel ale ɲɔngirilen kɔ ka kɛɲɛ ni san 2014 ye Mali, Burkina ani Niger olu senbɔlila kulu in na. A kow be se ka kurakuraya cogo min na taama nunu bolila o kan. Nunu ne kun ye bi kunnafoni sɔrɔlenw ye k'a yiraw la. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Ala ka don wɛrɛ yirana. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.